ye Sénégal ka jamana min n'o ye Sadio Mané awɔ n'a si bɛ san 30 la kosɛbɛ kɛ ani Liverpool ka ko a banna pewu Sadio Mané n'i hakili b'a la a Liverpool la tiɲɛ san 2016 o kɛra a tun bɛ Anglo ka tɔn na n'o ye 100 tonnes kosɛbɛ awɔ 60 tonnes a bɔr'o de la ka na Liverpool la awɔ donc a bɔr'o la ka na Liverpool la 2016 tiɲɛ ɔ 2016 fo sisan Sadio Mané a bɛ Liverpool la o kɛra Sadio Mané awɔ i b'a fɔ Allemand ka kunnafoni n'o ye Kicker Papis Konare awɔ ale y'a kunnafoni d'a ma Kicker k'o ye vitesse kosɛbɛ rapidité ɔhɔ tellement wɔrɔden tellement tabarikala donc Kicker ale de y'a kunnafoni di bi sɔgɔmada na ayiwa a ko ko Sadio Mané a ye san 3 contrat signé o kɛra ale kɛra bana ye pep Sadio Mané a bɛ mun sɔrɔ Liverpool la 500 000 euros awɔ a ko Bayern ye 1 million buruburu sanfɛ 1 million d'euros Bayern b'o d'a ma par mois donc commerçant n'u y'a converti u b'a yira k'a fɔ seba wari miliyɔn 600 kosɛbɛ kɛ ani miliyɔn 50 a b'o de sɔrɔ par mois Sadio Mané miliyɔn 600 ani miliyɔn 50 a fana bɔra a kɛra bana ye donc ko u bɛna Bayern bɛna présenté u ka supporter la ayiwa ni Ala sɔnna ma sinikɛnɛ mercredi o tɛ sinikɛnɛ o sinikɛnɛ ko Bayern bɛna présenté u ka supporter la tabarikala n'o ye Sadio Mané tiɲɛ n bɛna k'a ka championnat tournoi ye a ye Sénégal championnat kɛ o kɛra a ye France kɛ kosɛbɛ Autriche awɔ Angleterre donc n bɛna k'a ka championnat tournoi n'o ye Sadio Mané a bɔra génération foot b'u tɛgɛ ni sini tuguni club formateur ayiwa an bɛ to kunnafoni na tiɲɛ